September kalo tile 7 san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ ni wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Ka kɛ ni CEDEAO maaw ni olu ka ciden ye Goodluck Jonathan ye u ka kumaɲɔgɔnya fo ka taa se September kalo tile 22 ma ka taa se a 25 ma san 2020 CNSP maaw k'u b'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kulo kan fo ka taa se jamana kɔkanden bɛɛ lajɛlen ma ko k'a fɔ kumaɲɔgɔnya min ne a tɛmɛna olu ni CEDEAO maaw cɛ ka kɛ ni an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ni ka ale bila ka taga furakɛli la an ka jamana kɔkanna la o bɛnkan kuma o sabatira u ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale bilala ka taga furakɛli la an ka jamana kɔkan furakɛli min yɛrɛ sa ni a bɛna tali kɛ kalo 1 o bɔɲɔngo la. CEDEAO jamana ɲɛmaaw u bɛna fara ɲɔgɔn kan bi tɛnɛ September kalo tile 7 san 2020 ɲamɛkaw olu fɛ yen nɔ fara ɲɔgɔn kan kuma in yɛrɛ sa a bɛna tali kɛ gɛlɛya min bi an ka jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi u bɛna kuma o gɛlɛyaw kan ka kɛ ni CEDEAO maaw yɛrɛ sa ni u ye datugu an ka jamana la ani ka tila tuguni ka an ka jamana ni ka ale sen bɔ CEDEAO ka ko bɛɛ lajɛlen na u bɛna sigi ka kuma kɛ sigi ka fɔ min yɛrɛ sa ni a bɛna tali kɛ walasa u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ an ka nin ko ninnu na cogoya min na. Ka kɛ ni CNSP maaw olu ka kuma lase sa kunu karido u y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu ale bɛna wuli o kunu kelen na n'o bɛ bɛn kari September kalo tile 6 san 2020 an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la ka kɛ ni o couvre-feu wulili sa u ko k'u b'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kulo kan ko bɛɛ ka hakili sigi ka sababuya kɛ k'u kɛlen don ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen ta walasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lakana cogoya min na an ma hakili jigin k'a fɔ ko couvre-feu in yɛrɛ sa ale sigira an ka jamana kɔnɔna la kabini araba utukalo tile 19 san 2020 an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye dan sigilen a ka fanga la o dugusajɛ. Faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bi an ka jamana kɔnɔna la ni ale ɲɛsinin bɛ bolodi ɲɔgɔn ma an ka jamana kɔnɔna la yan ni ale bɛ wele ko UJPMUS u y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna jɔnjɔn belebele ta ni k'a di Imam Mahmoud Diko ma jɔnjɔn min yɛrɛ sa ni a bɛna tali kɛ k'a fɔ ko Imam Mahmoud Diko ale ye jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi o yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min kan sa o de ye k'ale de kɛra sababu ye ni ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen lakunu ka bɔ sunɔgɔ la sunɔgɔ min yɛrɛ sa ni an yɛrɛ kun tɛ a togoya kelen dɔn k'o de la k'u bɛna jɔnjɔn ta ni k'a di Imam Mahmoud Diko ale ma ka kɛ ni nin funankɛni jɛkulu ninnu olu ka hakilina ɲuman talen sa u ka ɲɛma ni ale bɛ wele ko Farota k'a b'a laɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka fara olu kan walasa nin jɔnjɔn in bɛ se ka di Imam Mahmoud Diko ma hɛrɛ ani baden na cogoya min na ko Imam Mahmoud Diko ale kɛra sababu ye ni ka bɛɛ lana an ka jamana kɔnɔna la ka fara ɲɔgɔn kan ni k'o sabati an ka ba Maliba o kɔnɔna la maliyɛnden bɛɛ lajɛlen olu ni ɲɔgɔn cɛ ko de siratigɛ la u bɛna nin jɔnjɔn in ta ni k'a di a ma ko ni olu ma nin jɔnjɔn ta k'a di Imam Mahmoud Diko ma ko bɛna kɛ fisiri waleyaba ye olu bolo k'u ka kɛ ni o jɔnjɔn kelen ye k'u b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan tuguni k'a fɔ ko nin jɔnjɔn in bɛna kɛ san o san e ma o ma i kɛra sababu ye ni ka jamana ka ɲɛta k'a taga k'i ka hakilina ye k'u bɛna jɔnjɔn in ta ni k'a di i ma san kɔnɔ maa kelen ma. Alamisa su ka dugu jɛ juma donya la an ka finitigiw bingani wale tara ni ka olu sɛgɛrɛ bingani wale min yɛrɛ sa ni a kɛra narakaw olu fɛ yen nɔ nara ale bɛ an ka jamana marabolo o filanan na n'o o ye Kulukoro ye an ka finitigi maa 10 bɔɲɔngo o de bɔnɛna ani na ka tila tuguni ka u ka bololaminɛ caman ni ka o tiɲɛ an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko nin ye bingani wale tako sabanan de ye k'an ka finitigiw sɛgɛrɛ kabini CNSP maaw olu bi fanga la ani ka kɛ ni an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita ye ale ka fanga o binnen kɔfɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw olu ka jamana kɔnɔna la ka kɛ ni heure 48 bɔɲɔngo ye ni dan bɛna sigi u ka jamana ɲama kalafili cɛbɔ la o sɛbɛnbila la sa jamana ɲama kalafili min yɛrɛ sa ni ale bɛna tali kɛ octobre kalo tile 18 san 2020 Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ u ka fanga sinamatɔn ɲɛma min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Selum Dayilina Jalo ale y'a yira k'a fɔ
septembre kalo tile 6 san 2020 k'a bɛna kɛ jamana ɲama kalafili cɛbɔ ye u ka jamana o kɔnɔna la. Selun Dalen Jalo yɛrɛ sa ni ale tun y'u ka ministre ɲama kɔrɔ ye a ko a bɛna waleya sugu bɛɛ kɛ waleya min ni a bɛ tali kɛ u ka jamana ɲama min bɛ yen nɔ ni ale ye Alpha Condé walasa a kana se ka kɛ jamana ɲama ye u ka jamana kɔnɔna la tuguni. Kɔrɔbarikaw olu fɛ yen nɔ u ka bagan maraso min bɛ yen nɔ ni maaw bɛ taa baganw lajɛ n'ale bɛ wele ko nazaraka la zoo a baarakɛla dɔ bɛ yen nɔ sa ni ale bɛ ɲɛsinen bɛ nin bagan ninnu o furakɛli ma ale y'a yira k'a fɔ ko bagan ninnu ko u minɛnen tɛ ka ɲa ka sababuya kɛ u tɛ ka balo ka ɲa i n'a fɔ u balo cogo kɔrɔ la. Nin kuma in ma kɛ maa ninnu olu fɛla ko sa ne ye o ɲɛmaw ye u ye nin cɛ in ni ka a ka baarabila sɛbɛn k'a di a ma k'a bɔ baara la. Cɛba in yɛrɛ sa ale tun bɛ baara la nin cakɛyɔrɔ in na san 9 o bɔɲɔngo. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na ala ka dɔgɔkun timɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma halisa ala ka sigi ka fɔ ala k'o kɛ an ka jamana ye o taala ye an ka Maliba in an ka kɛ an bɛɛ lajɛlen kungo ye ka sababuya kɛ Mali ye anw de ta ye maa si ta tɛ ni anw tɛ a k'an bɛn.